Kaja, teriya la an ma se ka fɛn foyi den ye. Ni ne kɛra anw se ye, n bɛ Ala de deli yarabi a bɛ ka taga yɔrɔ min na Ala ka yen k'aw sigiyɔrɔ ye. Amina yarabi Ala. Kaja, i mana kɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ la a bila i kunna ko teri dɔ b'i bolo n'o ye anw ye. N'Ala sɔnna. Kaja, an ka taa fɛn filɛ an b'a kalifa i la a bɛ siri fɛn min kan fo ka diɲɛ dugukolo meleke Kaja kana feere. N'Ala ka diɲɛ ye ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan. I y'a mɛn? N y'a mɛn. N y'aw ka ladilikanw mɛn. Mana kɛ diɲɛ fan o fan n tɛ ɲinɛ aw kɔ. Wa aw ka kalifa n b'a don n sogo ni n golo cɛ. N'Ala sɔnna a tɛ tiɲɛ. N b'aw fɛ fo saya. Kaja, Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ka hɛrɛ k'aw kɔ. Kaja, Ala ka ɲɔgɔn ye o nɔgɔya. Ala ka sira diya. Amina yarabi Ala. M'aw fɛ fo saya. Kaja kan bɛɛ. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ne ye hakilina dɔ de ta n yɛrɛ b'a dɔn hakilina in ma nɔgɔn. N y'a faamu. Ne bɛ fɛ ka boli ni ka di ye de an ka taa diɲɛ kɔnɔ an ka taa ni lafiya yɔrɔ dɔ la. Zayidu, n y'a faamuya. A ye taa Ala ye dugukolo in da k'a fɛrɛ. N y'i ka kuma faamu. I ni ce teriya la i bɛ hakili to n ka foro la i bɛ hakili to so la. Ba, maa b'i taa yɔrɔ sago de la. N b'a dɔn n tɛna wagati jan k'i kɔfɛ nka ni n kɛra mɛfɛn ye i janto so la. Ni Ala sɔnna ma Zayidu, i y'a fɔ cogoya min na n b'a kɛ ten. Baasi tɛ. Ne tilara n ka labɛnw bɛɛ la ni ɲaw ma na ka di yɛrɛ bɛ kɛ ne kɔnɔ. Ni y'a faamu i tilara ka sɔrɔ ka na fɔ ne ye. Mais Ala k'aw ɲuman se. Ami, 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 ami. I b'i hakili to i yɛrɛ la. Ami, ami. Ne bɛna so kɔnɔ. O bɛ bɛn. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Wɛrɛ mun bɛ kɛ ne kɔnɔ de? Ne kɔni mɛnna k'i kɔnɔ. I b'a dɔn ne tun bɛ ka n teliya ka n ka fɛnw de fara ɲɔgɔn kan walasa n kana na kɔfɛ. Zayidu, n'a fɔra k'an y'a laɲini an bɛna boli ɲɔgɔn fɛ ka taa yɔrɔ la fani ba t'an tɔɔrɔ yɔrɔ min na mɔgɔ si t'an tɔɔrɔ yɔrɔ min na n'a fɔra k'i bɛ k'o solo sara min tiɲɛ na ne m'o faamu. Kaja, ɲɛnamaya o ɲɛnamaya ne Kaja kanu t'a la ɲɛnamaya tɛ yen. A ka di ne ye ka n ka ɲɛnamaya kɛ e kɛrɛfɛ fo ka taa se n ka don labanw ma. Ni n tora k'i ɲɛda ye ɲɛda in tɛ kɛ dunan ye ne ma i b'a fɔ k'an ye ɲɛnamaya dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala tilara ka na ninnu bɛɛ kelen ma. Kaja, ne tɛ ne nin tɛ diɲɛ muso si fɛ wa a ka di n ye ka n ka ɲɛnamaya bɛɛ k'i kɛrɛfɛ. E yɛrɛ bɛ sa yɔrɔ min na ne bɛ to yen. Kaja, i ma ne deli nin na dɛ. A ka di ne ye i ka fɛn de fɔ ne ye fɛn min b'a to hali ni kungokolo in kɛra jahanama ye ne ka se k'a tɛmɛ n'i ye. An ka boli n tɔɔrɔ hali n'a bɛnna ne ni ma
Kaja ni bubeki. Jarabi makono ya chini mirimani adika musoma ne wili la donola jumeni daka katala bona afali besumale jarabi la bona afali besumale kanansenda senka asembe sumale jarabi senka asembe sumale kanambolola bolola abolobe sumale jarabi boloka abolobe sumale kanankunda kuna akumbe sumale jarabi kuna akumbe sumale kananyajo nyala anyabe sumale jarabi nyala anyabe sumale jarabi nyala anyabe sumale jarabi nene mani. Zaidu sira Kaja angata. Lebu, ama fuki ka fara chinda ya. Nte farala. Metugu mogoko. Mogo min kanini. Fala kan tale flene. Ni dai. Ni to kuma tuni. Obe fere kan fagade. Mbeta ninga chekele nofe. Ni amenye mogo bene kanyene mayalabi. Zaidu dodo. Ni amene Kaja nyebi yelike. Mbe yelike nale nyede. Ni amesa akungolo dodo. Nga horonya, nga dambe, nga bunda. Aya bechie. Masanu nyina ufe. Mawari nyina ufe. Mwini nga chekelende. Ako kate noye. Balma jugu. Sinji jugu. Ako adon kafo. Balma msonye jibina dugu kolo fa binte fale. Bola ku fight na nable. Aya faraka. Aya fara. Zaidu. Imunyangata. Zaidu. Zaidu kanokela Zaidu. Imunyangata Zaidu. Kaja. Nama sigi ka feri sarani fuyi nagara duzu kasi. Zaidu kanufo. Zaidu. Kabinene nyogono fudo domina. Fukana sembi mega bashi mafoi masene Zaidu. Zaidu. Nyanyi ni fegi munyangata. Ala dugu kule munyaka ferede. Ni yara do machaila. Zaidu. Zaidu munyaga ulangata. Mano dimi bika. Ni sekene. Nebe ni dimi tagatanya reka. Ni deli munyo. Angata. Zaidu!
Zaidu. Zaidu. Sirante. Zaidu. Iftan fe. Zaidu nataka taketoni tokola Zaidu. Ebe sara mna natolienda Zaidu. Zaidu. Kano kena Zaidu. Zaidu. Zaidu nile mabeni kena Zaidu. Zaidu sunaka nikena na Zaidu. Kataka natoya ni chokola Zaidu. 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 Mbe wala kanko sabade kila Zaidu. Ni malamine. Mba yira jiya mala kafo kanute chie. Mbe laidu ta kafo. Mbe jugumande me. Fogata bogo ken kulo kono. Zaidu. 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 Ba. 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 Ba! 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 Zaidu Willy! Zaidu Willy! Zaidu Willy! Nyeni famuya sisa. Nera mina minke jina dige itola. Mbado. Zaidu. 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 Ejoy. Zaidu kona ejoy wa. Ndinga musoda do. Ai. Zaidu. Kanu manali samba kelenge dugula. Duno acheme bangi. Weche. Mogo jugu. Aramadin konia. Bizungwania ni jamfa. Ure kera sababu ye kanini ngamsu fagani orena. Zaidu. Nifleni foi mane soro. Ite. Zaidu wala. Zaidu. Zaidu. Balmamsu. Iga sirata. Yore mainde. Zaidu ko nga sirata wa Zaidu nene do. Zaidu ninga muso Zaidu. Kadere do Zaidu. Masi sugu doni tegli. Mongera kinani. Mongera kinani. Nite Zaidu ye. Ngene Zaidu deta. Nguna gelera chogo chogo. Nite Zaidu labla. Nebeta Zaidu nofe. Zaidu kono. Zaidu ya. Zaidu. Hey. Iga mogo dori tuneno. Niye ni siremi. Ibi tabo duguminga. Udi taroi.
tɛ ni n ka dusukasi to ɲɔgɔn na. Seydou ne tɛ taa yɔrɔ si ne bɛ taa e de nɔfɛ Seydou. Sen sɔgɔ. Ya kan? N ye nin faamu. Seydou. Sama kun taala jan. O man fargolo ma. Ni sangana. Irin sigi abin. E tun m'a fɔ e ni ne fila mana fɛ i bɛ tafi bolo labila ne ya. Seydou wala. Seydou ijo. Seydou ijo. Ne tadi. Ne tadi. Ijo a bɛ ɲɛnabɔ yan nɔ. Seydou a filɛ nin ye. E bɛ mun de kɔ? Ne y'a fɔ ne ye ta de. E ye ne ta de. Mun bɛ yen? Ha? N dɔgɔ muso in ye muso ɲɛnama ye dɛ. E bɛ taa min? I welela yan wa? N dɔgɔmuso in na. Sɛgɛnɛ a bila ka b'i bolo.
Musa e ni dɔgɔnin ja ci wɛrɛ t'aw la nɔ ni binkani tɛ musomaninw nka n mɛna ta la ni fura la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ jabaniya min ye e don nɔ i tɛ nin ɲɔgɔnna jɔjugu fili ji la tugun a bɛ dan nin ma e ye ɲɔgɔnna bila koro k'e bɛ ne dala minɛ dɔgɔ i kuma fɔ tɔgɔ dɔn ne ma y'a mɛn hali i kɔrɔkɛ tɛ sɔn ka min fɔ ne ma yiri t'i sake i sigi sigiyɔrɔ cɛ daga dɔgɔ buru fiyɛ la dɛ n'i ma sigi sigiyɔrɔ dɔ e bɛna mun de kɛ n dɔgɔ ɛ fulakɛ ni jamana dɛ a jira la i ye min ye n'i sera ne ma kusi mɛn a bɛ faraw mɛn sisan kɔni i kun tɔtɔrɔ kɔ kelen i y'o de mɔ ka ne dɔgɔnin fa dakun bɛ yɛrɛ de la sisan i bɛ se ka min kɛ e k'o kɛ fulakɛ i labɛn i ka dɔn k'a fɔ k'i ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na e tɛ foyi ye basi tɛ ne fɛ ne tɛ fɛn ye i bɛn'o dɔn sisan I ni ce i ka ɲumanya la i sara t'anw bolo i sara bɛ Ala de bolo foyi na yan fa k'i ka na yan e fɛ ne ka kɛ jagoya dɛ ayi fulakɛ jagoya tɛ e fila ka min kɛ nin ye ni Ala kelen tɛ i sara tɛ anw bolo walayi o to yen sa e bolo ko ne y'a kɛ e bolo ko ne y'a kɛ jumɛn de kama Zayidu ka mun guruya nin han fulakɛ ne na ne ba an ka taa an b'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Zayidu an ka n yɛrɛ ɲini